tuma dɔ la ne bɛ n sigi ka yɛrɛ ɲininka o fila ka bɔ ye jumɛn de kɛlɛ la parce que su ko ale bɛ siran Ameriki bi kana don nin jamana in na ka se k'ale ka jamana de lasɔrɔ o fana b'a fɔ ko ale y'a dama jamana ye min ka d'a fana b'o fana kɛ kɛlɛ nana wolo ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ wolo ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump yɛrɛ min tun ye médiateur ye o de y'a sisan ka taa bi i bɛna k'a fɔ Venezuela kan o fana taa kun kɛra min ye k'olu ka dɔrɔgu dɔ ale ka jamana kɔnɔ olu y'a sariya ladan wa a tɔn ninnu an bɛ a kɔnɔ ye wa a sariya ninnu fana bɛ boli mun cogo la donc sisan bɛ mun ye i bɛna ye k'a fɔ a yera Irisi ta fan fɛ k'o ye guerre ye mais a yera Ameriki ta fan fɛ ko o ye bingali paradoxalement a ka gɛlɛn hakiliw k'a faamu k'a fɔ mun ye a ta kɛ kɛlɛ ye parce que c'est comme n y'a f'i ɲɛna cogo min daminɛ na kɛlɛ ma kɛ i n'a fɔ fɛn ye ko a kɔnnen don sariyaw fɛ quoi a bɛ yen quoi mais bingali kɔnnen don c'est comme i n'a fɔ min kɛra Irisi fɛ min kɛra Ameriki fɛ o ye bingali ye quoi parce que a bɛ i n'a fɔ base ma se ka bɔ Amerikɛnw fɛ u bɛ se ka min yira min b'a to ko a tun bɛ nin kɛli kun bɔ c'est comme i n'a fɔ Irisi ka communication kɛcogo n'a ka ko kɛcogo la ale sera ka min labɔ k'o ladan parce que m'a ye wulikajɔba min kɛra nin min kelen filɛ Ameriki fɛ Ukraine mun ɲɔgɔnna si wulikajɔba ye ko min kɛra diɲɛ fɛ ka Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bon des fois a bɛ se ka mɔgɔ se ka faamu ni min ye o bɛ tali kɛ i n'a fɔ nin sira ninnu la quoi maintenant an kɔni yɔrɔ min na ko sisan kɛlɛ a kɛlen don ka jamana fila o ni a jamanaw sigiɲɔgɔn jamanaw ni kɛlɛ kɛlen don ka bisi basa don diɲɛ kɔnɔna na parce que n'an ma cogo dɔn i b'a kalama ninnu filɛ nin u tɛ kɛlɛ kɛ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma e ye mun fɔ Ameriki bi i bɛlɛ Danemark Pologne ninnu kɛrɛfɛ ka Irisi lakɛlɛ o tɛ yan Irisiw fana bɛ taa u don Venezuela Cuba ka Ameriki déstabiliser mais u yɛrɛ tɛ u ɲɛsin ɲɔgɔn ma u yɛrɛ tun ɲɛsin ɲɔgɔn ma mais an filɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ ka taa virage laban min na c'est à dire que an bɛ ka taa sira kunbɛ laban min a dɔ la a bɛ se ka wolo o la dɛ u yɛrɛ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma a bɛ se ka wolo o la fɛn minnu bɛ ninnu bolo Satan ni a tɔ ninnu u bɛ se k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma awɔ diɲɛ ka bon a bɛɛ bɛ taa kɔgɔji fɛ a poussière ni a poussière n'a gɔngɔn n'a a su bɛɛ bɛ taa bɔgɔ ni kɔgɔji b'a bɛɛ don diɲɛ ka bon quoi le monde est trop vaste ni diɲɛ bɛ k'o de ɲini ɲɔgɔn bolo bi mɔgɔ si kana interposer o la a bɛ na ni équilibre dɔ ye c'est pas une incitation équilibre mondial kura wɛrɛ a bɛ se ka na n'o ye quoi parce que an filɛ nin min kɔnɔ nin ye des fois i b'i sigi ka jateminɛ kɛ a tɔɔrɔ ka bon parce que diɲɛ kɔnɔ Ameriki filɛ a bɛ wari de dilan a sago la ka sababu kɛ sanni feere bɛ kɛ n'a ka wari ye nka o n'a ta o ta jamana minnu bɛ yen nɔ ni a dɔ la a bɛ se k'u ka jamana yɛrɛ a se b'a ye quoi o jamanaw jamana mais bi ta ko kan c'est comme an ni Faransi ta se b'a ye ka se ka baara sɛbɛma kɛ an ka jamana kɔnɔ nka o n'a ta o ta bin de bɛ k'an kan finalement i bɛna mun ye diɲɛ kɔnɔ i bɛna ye ko sisan dɔw bɛ se ka Iran jalaki parce que selon ko mɔgɔ dɔ mankan na réseaux sociaux sanfɛ ko non ko Iran bɛ ka risque ba ta diɲɛ kɔnɔ ko ka sababu kɛ a kɛlen don ka na ni fɛnw dɔw diyagoya mɔgɔw kan diinɛ ta sira fɛ mɔgɔ bɛ ka muruti min ma i b'a dɔn ni nin kuma ninnu fɔra ne bɛ yɛlɛ min na an tila ka na yɛlɛ voilà d'accord mais n bɛna nin yɔrɔ fɔ ne bɛ yɛlɛ min na quoi mais a bɛ diyagoya i kan jamana wɛrɛ tɔ fɛ hali k'i ni jamana wɛrɛ kana jɛɲɔgɔnya kɛ o bɛ bɛn i bɛ ka jagoya jamana kan jamanaden kan jamana wɛrɛ b'i kɛlɛ ko pourquoi i ni jamana wɛrɛ bɛ jɛ la n'o bɛ kɛ jamana wɛrɛ b'i kɛlɛ ko munna i bannen don ka gɔrɔjigɛniya ko ta ba la i bɛ kɛlɛ i bɛ kɛlɛ ko i bannen don f'u ka k'u ka wariw tigɛ la f'u ka wari tigɛ la i bɛ kɛlɛ ko parce que i bannen don ka wari kan ta k'a fɔ k'i yɛrɛ ka kan dɔ ba la o bɛ bɛn dɛ mais ni diɲɛ bɛ ka taa cogo min na bi min f'i ɲɛna a kodɔnbɛla fanga sera yɔrɔ la bi ni m'i ka jamanadenw hakilimaw bɔ k'u sigi u ka kuma ka se ka ko dɔ ɲɛ sɔrɔ an filɛ ka taa diɲɛ bolo min kɔnɔ nin jamana caman bɛ to a la dɛ mais sisan donc an y'aw yira n yɛrɛ ye ja dɔ la aw tun bɛ conférence la Venezuela ko in na mais nin sortie ninnu est ce que Donald Trump mɔgɔ min b'a dɔn est ce que ninnu bɛ fɛn ɲa ye ninnu tɛ foyi est ce que ninnu bɛ fɛn ɲa ye ni kuma ninnu condamnation ninnu est ce que ninnu bɛ fɛn parce que maa wɛrɛ mun fɔ n'i y'a jateminɛ est ce que kala tɛ tora a kuma n'an taara ta jamana fitinin dɔw bɛ tunun dɛ
parce que scénario filɛ Trump bolo nin a ko mun kɛra Maduro la ko ɲɔgɔnnaw bɛ kɔfɛ sabula ko Maduro bɛ ka mun kɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a la k'o kɛ ça veut dire que don n'a nataw ale pɛrɛnnen don ka t'olu mɔgɔ fɛnɛ minɛ kuma in kɔrɔ tɛ o ya n bɛna fɛn dɔ de f'i ye diɲɛ jɛnɛjɛ tɔnba ale sigira ka kɛ kɔlatigɛda ye ka kɛ institution jamana fɛnɛ dira par le droit international n'o ye diɲɛ sariya min talen don a di jamana ma ko jamana bɛɛ ka se ka yɛrɛ lakana mɛ i bɛna ye k'a fɔ ko jamana fɛnɛ u sigilen don kɔlatigɛdaw de kan nka i bɛna mun ye a jamana ninnu bɛɛ lajɛlen a dɔ la i b'a sɔrɔ n'a jamana kɔnɔdenw yɛrɛ tɛ a kɔlatigɛda ninnu tɛ se ka foyi bɔ foyi la ni jamanadenw yɛrɛ tɛ a kɔlatigɛda ninnu tɛ se ka foyi yɛlɛma Maduro a nana bila a ka jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ institution de bɛ yen ni ye jamana kɔlatigɛdaw ye fanga bondaw mɛ a fanga bonda ninnu n'i y'a nin ko in kɛcogo lajɛ komi an tɛna se ka don a kɔnɔ wagati koron kama ka janfaw dɔ waraka mɛ janfafin de kɛra kɔnɔna in na kɔlatigɛdaw fɛ yaasa a bɛ se ka na nin kɛcogo la a yɛrɛ ka jamana kɔnɔden dɔw fɛ janfafin wa parce que ko ten ko ni janfa tɛ bɔ yɔrɔ jan a b'i kɛrɛfɛ donc o janfa min kɛra sababu ye ka na ni nin baara ye k'a nɔgɔya ni ɲɔgɔn cogo la jamanadenw wulilen don sisan ka fan bɛɛ minɛ i sigi k'i miiri attaque in kɛ don ni jamana kɔnɔdenw kun bɔra nin bɔcogo la est-ce que a kun bɛ se ka kɛ yan o fana ɲininkali dɔ ni jamana kɔnɔdenw kun sera ka bɔ nin bɔcogo la est-ce que a kun bɛ se ka kɛ yan o ye ɲininkali kelen ɲininkali fila ni jamana kɔnɔdenw nana yira k'a fɔ ko nin kɔfɛ Maduro taara o ye mɔgɔ kelen de ye mɛ diɲɛ bɛ wuli Amérique mɔgɔ bɛ ko ale ka entreprise minnu kan ka sigi o tɛ sigi yan ni jamana kɔnɔdenw labɛnna n'o miirina ye Maduro tɛ minɛ o tɛ minɛ quoi donc sisan jamana kɔnɔdenw an ye tile fila min ye bɔli daminɛ ka sababu kɛ u ka jamana ɲɛmaa dama bɛ yen n'o ye musolaka ye ale y'a yira k'a fɔ Amérique bɛ fɛ ka taa taabolo min o tɛ diɲɛ n'a ye u ka mɔgɔw tɛna baara donc e yɛrɛ bolo o mentalité in u kan k'o de don u ka jamana kɔnɔdenw n'o donna u ka jamana kɔnɔdenw kunna k'a fɔ ko hali ni vice président minɛna min n'o ye Amérique ka entreprise o tɛ sigi yan parce que an ka bɔ t'o la ni kɛlɛ ninnu tɛ kɛ o ni kɛlɛ ninnu tɛ kɛ o ni kɛlɛ ninnu bɛ kɛ parce que a bɛ kɛ de ko jɔn de bɛ k'a bali donc olu de bɛ exposer ka olu kɛlɛ k'olu bɔ yen o de kama kɛlɛ ninnu bɛ kolokolo mɛ n'a donna hakili kɔnɔ k'a to sɔnni kɔnɔ k'a fɔ ko nin min filɛ senna nin ye a kan ka kɔn de a tɛ kɛ o o de kama ɲɔgɔnye min kɛra Venezuela ambassade la o don n'i ko ko an tun bɛ yen ni bi tɛ e tun bɛna dɔn ko a bɛ nafa kɛ ka kɔnniya quoi parce que n'a tun bɛ kɛ i b'a sɔrɔ farafinna bɛɛ de tun b'a kɛ n'a tun bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a tun bɛ kɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ de kan diɲɛ dugukolo bɛɛ de kan an tun b'an to voie de Mali la yan k'o de labɛn quoi an tun bɛ fɛn minnu labɛn diɲɛ b'a laminɛ yan en direct ici quoi o minɛna aw bolo dɛ a ma minɛ an bolo a ka giri jamana ma jamana bɛ k'a yira k'a fɔ k'a ko ka giri jamana yɛrɛ ma bi quoi k'an giriyara jamana ma mɛ a bolo bɛ kɛ ka yiri ci o don non kuma dɔ de bɛ yen a yiralen don ko an ka girin an ka ko ka girin jamana yɛrɛ mais sisan Modibo tile la politique de non alignés la o tɛ yan bon je crois que an b'o de kɔnɔ parce que an bɛ min kɔnɔ an ka sɔn an t'a fɔ o de ye anw b'an ka jɛɲɔgɔnya kɛ wagati min ka d'an ye ni mɔgɔ ye ka bɛn an yɛrɛ ka nafaw ma numéro ninnu tun bɛ min fɔ n'o ye politique de non alignés a bɛɛ ye kelen mais ni ale jɛɲɔgɔnya ba kan ka sɔrɔ Mali ni Venezuela tɛ parce que hali ni Tabakɔrɔ Atitebugu ni Hugo Chavez a bolonɔ b'a la donc i ko fitinin o non ko fitinin tɛ mais n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn nin ko ninnu na jamanaw fanga ka dɔgɔ jamanaw ka kɔlatigɛda jamanaw ka se fanga de ka dɔgɔ a la nin ko ninnu na jamanaw ka fanga bɛ ye ni jamanadenw ka wulikajɔ de ye o de fanga yɛrɛ de dɔgɔyara Venezuela ni nin sera ka kɛ sinon nin kɛra Somalie o en 93 o tagamana sɔrɔdasiw kan ye Somaliens tagamana Américain su kan ye ka tagama o kan ye fo bi Amérique sen ma tunun fo bi
mais o de ka gɛlɛn donc sisan an filɛ yɔrɔ min na ko bi min yelen don o de ye ko anw ka ko ka girin aw fɔ la giri ouais o de yelen don quoi donc n'o yelen don i yɛrɛ minɛ dɔɔnin fɔlɔ sinon anw ko caman bɛ sen na bi anw bolo anw bɛ jugu furan na anw bolo kɔ de n tɛ jugu ci ni yɛrɛ ma giri mɔri an n'a datugulen dɔ de mais o de yelen don c'est comme fɛn min don lɔnniya min tun b'a to ni an bɛ se ka diɲɛ la vibrer ni somidi ko kɛra ni diɲɛ tun b'a sigi k'a miiri ko nin tɛ se ka kɛ parce que diɲɛ hakili tɛna jɛ n'a ye mais a bɛɛ bɛ o est-ce que o fanga b'aw la bilen est-ce que o fanga de b'aw la kuma in y'o de ye est-ce que o fanga b'aw la ka dɛmɛ mun kɛ ka ɲɛsin jamana kolatigɛ yɔrɔ min na n'a sɛgɛrɛ i b'o jamana kɔnɔdenw de ka wuli ka jɔ fanga bɛ se ka a la kosɛbɛ kosɛbɛ min b'a to jamana min y'a kɛ ale bɛ se ka segin a kɔ parce que i b'a dɔn ko fɛn dɔ de bɛ yen min kɔrɔnti man di min ka gɛlɛn o ye ka se ka don jamana kɔnɔdenw na k'i b'u dusukun san k'i b'u san k'u bila u ka baara la o ka gɛlɛn quoi n'o tɛ y'a sɔrɔ kɔlatigɛda ninnu bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye maa dama maa kelen maa fila maa saba o sangadiw donc olu sɔrɔli yan o ye dɔrɔn c'est à dire o ye ka situlu tigɛ o ye situlu tigɛ de ye mais n'i sera k'i ka jamanadenw hakili lajo ka kungirinna d'u ma u ka sinsin bere sɔrɔ si ko n'a nana parce que ko dɔ de bɛ yen nɔ min ka gɛlɛn dɔɔnin quoi o de ye mun ye o ye n'a fɔra sisan ko an ka jugu kɛlɛ jamanaden ɲuman n'i ko k'a ka jugu kɛlɛ u ka nɔgɔ a bolo mais n'i ko ko a ka yɛrɛma kɛlɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔnin k'aw yɛrɛ a yɛrɛ dama ka kari ɲɔgɔn na quoi a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔnin quoi bon i b'a dɔn farafinna fɛnɛ tɔw y'olu dɔn farafinna la k'a fɔ non n'i bɛ fɛ k'olu kɛlɛ dɔrɔn ka n'olu kɛlɛ frontalement kana i jɔ ni farafin n'i jɔ n'a ye dɛ n'i jɔ n'a ye to fanga la i gulon dɔ la ka dɔ kɛ ka dɔ kɛlɛ ouais tɔw y'olu dɔn anw kɔni fɛ yan i gulon dɔ de la ka a tigilamɔgɔ u kɛlɛ ɲɔgɔn kɛlɛ quoi o de fɛnɛ bɛ k'anw fɛnɛ sɛgɛn farafinna yan o de sinon i b'a ye k'a fɔ dɔrɔn n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ la i bɛna ye ko ni Nicolas Maduro ni Venezuela informé parce que kibaruyaw sɔrɔla k'u tun b'a kalama ko nin ko bɛ sen na mais o waati pourquoi u ma jamana kɔnɔdenw bɔ kɛnɛma ka caya jɛnsɛn ka alerte maximum kɛ fo hali minnu bɛ kɔnɔna na olu kana siran n'a bɛ kɛ ten de n'a kɛra dɔw b'a dɔn ko a kɛra olu ka a tɛ se ka kɛ k'e to ni kɔnɔ dɔ yɛrɛ bɛ fanga mun fɔ a ye lamaga min kɛ yan ka dugu wuli fo ka somede po fo k'o kɛ o ɲɔgɔnna dun ka kɛ Venezuela oui mais fɛn min ka kɛ Venezuela min ka girin o yɛrɛ mais an y'a ye a ma kɛ finalement an yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ fili la k'a fɔ mais anw sɔnna cogo di nin ɲɔgɔnna si ka k'an ka jamana kɔnɔ an filɛ mɔgɔ si m'a kɛ fo Donald Trump t'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di quoi mais nin bɛɛ la mun bɛ mɔgɔ dabali ban i ye jamana kɔnɔdenw jɔyɔrɔ fɔ sisan puissance fila bɛ yen bi minnu bolo ni Venezuela bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mun kɛlen don ka maaw yɛrɛ gawo kamana la a dɔ ye min ye o ye Chine ye don min na yɛrɛ Chinois bɔra Venezuela ka taa u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ k'u bɛna pétrole ko baara kɛ o dugusɛjɛ de Maduro minɛna Chine yɛrɛ a datugulen don cogoya min na nin fo ka taa kɛ kuma bɛɛ a intérêt bɛ ménager a bɛ to ten yan. non Chine ka intérêt ma menacer o cogo la dɛ a bɛ ka taa o bolo de kan o de kama ne ko n'a menacera don min na parce que mɔgɔ dɔ de minɛna ni a yɛrɛ ko Amérique sera ka taa ka entreprise sigi ka Chine bolo bɔ a la o Chine ka nafolo bɛ perdre mais an bɛ don min na i ko bi n'a sera o yɔrɔ ma Chine fɛnɛ bɛ kuma o mais ni Chine bɛ kuma a tɛna taa bombe fili Amérique dɛ n'a sera o yɔrɔ ma n'a don min na n'i y'a mɛn ko Chine labɛnnen don ko ka Taïwan kɛlɛ o ye Amérique kɛlɛ daminɛ ne Chine fɛ ka Taïwan annexé don awɔ parce que Taïwan filɛ nin ye o fɛnɛ ka indépendance taabolo Chine dugukolo Chine kokolo ka dugukolo de don ko t'a don guerre civile de kɔsɔn t'a dɔn en 49 o de nana ni Taïwan sigili ye maa minnu tun b'u yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ fɛ Chinois ka sɔrɔ bɛɛ ka lakoro k'a to Chine yɛrɛ bolo n'a fɔ o ma ko les nationalistes olu de sigilen don Thaïlande
bi o ye Amerika ye ba di bi o fɛnɛ kelen don bagan de ye Chine ni a fɔ ma ko mer Pacifique parce que pour qu'ale fɛnɛ ka batonbaw ni a ka navire baw a ka kɛlɛkɛminɛnw ni a ka se ka Ameriki ka kɛlɛ yangani min b'u kunna k'o bin parce que Ameriki fɛnɛ kelen don k'i fereke Corée du Sud ni Japon ka se ka a ka sebaaya jɔ Chine o fan in kan ni Thailand sababu de bi Chinois fɛnɛ mago bɛ k'o de minɛ yasa olu ka sira sɔrɔ ka bila kɔgɔjiba kan min wele k'a fɔ ko Pacifique mer Pacifique voilà donc ka se k'u ka sebaaya boli ye taa ni ka segin feere ani sanni ni fɛnw sira fɛ donc Chine fɛnɛ sigilen don ko makɔnɔ bɛɛ dun fɛnɛ bɛ k'a miiri ko min kelen filɛ nin ye Venezuela y'a Chine tɛ kuma la ka wasa parce que nafa fɛnɛ wɛrɛ bɛ Chine bolo ale ta b'a kɔnɔ a ta b'a kɔnɔ parce que Chine ka Thailand attaqué bi o fɛnɛ na ka bon Chine kan ka tɛmɛ hali a ka fɔ k'a bɛ kɛlɛ kɛ Venezuela tɔgɔ la nin sira fɛ donc o kama i b'a ye mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko n'i ye kuma in bɛɛ faamu e ka sisan nɔ kuma in walawala t'o la diɲɛ yɛrɛ tilalen don dɛ diɲɛ tilalen don diɲɛ mɔgɔ b'o kalama mais minnu sɔnna don ka tila olu de fɛnɛ tilalen don o fɛnɛ ye tiɲɛ dɔ de minnu sɔnnen don ka tila dɔw sɔnnen don tilalen ma k'olu ka tila tɔ belebele ni ɲɔgɔn cɛ dɔw sɔnnen don ma yɛrɛ facile o ye dɔw ka fantasme yɛrɛ de dugukolo kɔ kan olu ka kɛ namukɔrɔ sugu ye adamadenw dɔw bɛ ten donc jamana dɔw fɛnɛ bɛ ten olu kɔni bɛ ten dɔrɔn donc Chine bɛ peut-être a fɛnɛ ka intérêt fɛnɛ min bɛ Thailand i b'a ye a fɛnɛ bɛ ni a b'i mankun ka bɛn n'o ye awɔ c'est pourquoi i b'a ye a fɔra ko dɛmɛ donna Ukraine ma a bɛ taa kɛlɛ bɛ Ukraine mais a wagati an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i y'a ye Ukraine kɛlɛ yɛrɛ a bɛ ka jansan ta minnu bɛ k'a fɔ ko o bɛ ka Ukraine soutenir mɔgɔ fɛnɛ de don minnu fɛnɛ bɛ ka wagati makɔnɔ pour que o fɛnɛ ka taa bin walima o fɛnɛ ka taa kɛlɛ ɲɛsin jamanaw ma minnu fɛnɛ ye a ɲɔgɔnna si balan ye parce que jamana bɛɛ bɛ nin cogo la parce que n'i ye jateminɛ Thailand bɛ i n'a fɔ Israël bɛ cogo min na Moyen-Orient kɔnɔ m'a faamu a bɛ ten de donc aujourd'hui ni mɔgɔ min ni Amérique ye jamana dɔw gosi i n'a fɔ sisan Pakistan olu fɛnɛ bɛ Israël de gosi bɛ Israël de gosi walima jugu minnu kɛlen don ka base di Amérique ma u da fɛ u b'u ɲɛsin olu minnu k'olu gosi bon Amérique dun fɛnɛ bɛ siran a ka base ka attaquer parce que ni Amérique ka base fɛnɛ attaquera a bɛ n'a fɔ ale ka poste avancé n'o ye a bɛ se ka sɔ gɛrɛ cogo min na a jugu la a ka se ka fɛrɛ a ma olu menacer o bɛ menacer c'est comme n'a fɔ a jolo dɔ fɛnɛ bɛ menacer Amérique fɛnɛ sirannen don fɛnɛ donc jamanaba ninnu fɛnɛ bɛɛ u bɛɛ ka sew bɛ yen nɔ komi u bɛɛ ka dɛsɛw bɛ yen wa u bɛ ɲɔgɔn ka se dɔn ko u bɛ ɲɔgɔn dɛsɛ fɛnɛ dɔn fɛnɛ donc an filɛ yɔrɔ min na ko sisan jamana ninnu k'a fɔ k'u datugulen don non u datugulen tɛ mais jamanaba ninnu fɛnɛ caman bɛ min dɔn kosɛbɛ jango Chine ni Russie o ye guerre froide de c'est-à-dire u bɛ kɛlɛ k'i fɛ ka taa sɔrɔ mugu kan tɛ ka bɔ mais sisan an ye Chine ta fɔ mais Idrissa la a bɛ n'a fɔ jɛɲɔgɔnyaba tun b'u ni Nicolas Maduro ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛminɛnko ta fanfɛ hali politiquement baara ɲɔgɔnya tun bɛ yen oui an y'an mɔgɔ t'a dɔn ni jamana de seri ni jamana wɛrɛ seri ma o kɔrɔ k'o sera an ma mɔgɔ kɔni t'a dɔn n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ sa sinon baara ɲɔgɔnya fangaba tun bɛ fɛn min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ oui an y'an ambassadeur ɲininka o la don a ko baara ɲɔgɔnya b'u cɛ kɛlɛ ko ta sira ni kɛlɛminɛn ko ta sira n'a fɔra ko coopération militaire mais défense t'u ni ɲɔgɔn cɛ coopération de défense tɛ k'a fɔ ko ni an dɔ sera ni dɔ sera anw ma an dɔ sera an ma k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ la o tɛ u k'o to u ni ɲɔgɔn cɛ quoi voilà donc a y'a yira k'a fɔ k'o t'u ni ɲɔgɔn cɛ donc o de la sisan mɔgɔ man ka jigin Idrissa la minnu b'a fɔ ko a ka ale ye Maduro ko Maduro taara minɛ a ma bouger bon mɔgɔ bɛ se ka jigin a la mais fɛn dɔ de don fo fana ka faamu jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali sisan minnu bɛ yen nɔ ni Venezuela mara b'olu bolo olu mɔgɔ bɛ mun na Russie bolo sisan fo fana ka dɔn i tɛ se k'i pan ka taa sɔrɔ kotigi ma ban jamana ɲɛ mana ɲɔgɔn cɛ ko tɛ i n'a fɔ i b'a fɔ ko gɛrɛ i n'a fɔ gɛrɛ o fɛn tɛ o voilà jamana ɲɔgɔn cɛ ko ka gɛlɛn dɔɔni quoi c'est comme i n'a fɔ furumuso ni furucɛ ko ka gɛlɛn dɔɔni pour k'i pan kuma dɔ la k'i firifiri ka taa kɛ cogo dɔ la mɔgɔ min ayiwa kuma ka ca
a sɔrɔ jɛma kɛ kɛ a kuma ka e bɛ panpan k'i puruti ni kotigi ma jɛ ni kotigi ma jɛ tiɲɛna kɔfɛ u bɛ tila ka taa baro k'i kan dɛ karisa de don a bɛɛ o to taa to jɛ voilà totigi bɛ sa parce que o fana de bɛ yen mɔgɔ bɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ voilà bon mais o de ka bɔ a la mais ni kelen filɛ nin ye k'a fɔ ko se tɛ Ukraine ye ka nin kɛlɛ kɔni kɛ face à Venezuela Venezuela ye o tɛ tiɲɛ ye o a se b'u ye aw se b'u ye parce que n'i y'a lajɛ sisan nɔ Venezuela kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen n'olu ni Venezuela ka mara tacogo ye kelen k'a fɔ dakurunya sɔrɔ impérialisme ma ni mun ye i n'a fɔ o de ka ca Cuba o ka ca Colombie bi u bɛɛ parelen don ale ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ Peru parce que olu n'i y'a ye hali Cubain olu bɔra kun u ye jama labɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka manifestation baw kɛ mais sisan an ka jamana yɛrɛ AES jamana an y'a condamné an ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ mun kɛra Venezuela jate kɛ ni a ye bingani don an ta bɛ se ka kɛ jumɛn la an ka ɲɛmɔgɔ bon an filɛ yɔrɔ min na ko sisan n'i ye jateminɛ kɛ Mali kundama a Sini o a jamana caman bɛ yen Mali kun ye intervention kɛ Mali tun ye nin bɛɛ dɛmɛ Mali ye nin bɛɛ dɛmɛ sira dɔ fɛ bon maintenant an filɛ yɔrɔ min na ko sisan kɔnɔnani kɔfɛ an bɛ se ka min kɛ ka gɛlɛn dɔɔni parce que an filɛ yɔrɔ min na sisan ka gɛlɛn dɔɔni an ka tɛmɛ jɔlen ka se ka kɛ mais peut-être AES jamana kɔnɔdenw de tun bɛ se ka ko in ɲaga ka a lawuli diɲɛ kɔnɔ cogo dɔ fɛ k'a laɲaga hali k'a don farafinna kɔnɔ. Nka est-ce que sira ma di yan parce que ni chef d'État ye communiqué min kɛ ni AES ɲɛma n'o ye Ibrahim Traoré bi ale y'a bolo nɔ bila k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Vénézuéliens ye u b'a ɲini diɲɛ sɛrɛgilani tɔw ma fɛ n'o ye ONU ye a ka wuli ka jɔ kɛ walasa. oui mais kɔnɔfiliko ye min ye an bɛ dumuni ko bi sisan Amérique de y'a kɛ sisan anw ka jamana saba ninnu n'a ye wele ko AES olu ni Amérique cɛ bɛ cogo di u labɛnnen don u ni Amérique cɛ la u labɛnnen don ka sama ka taa fo niveau jumɛn. Réciprocité b'an ni Amérique cɛ ka bɔ parce que sisan olu ka visa tigɛ. oui o ye diplomasi siraw ye mais a bɛ tile damadɔni bɔ sinon a bɛ kalo damadɔni bɔ a yelen don ko an ni Amérique bɛna fara ɲɔgɔn kan ka terrorisme kɛlɛ Amérique ambassadeur bɛ yan fɛnw bɛ yen ambassadeur ma rappelé foyi ni nin ye a kɔni bɛ o fɛn minnu bɛ yen nɔ o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ gestion misɛnninw ye olu bɛ se ka faamu quoi mais est-ce que o sigilen don kɛlɛ kan o sigilen tɛ kɛlɛ kan visa mais visa dɔ ye ni cɛ n bɛ n ka visa dilan nin dilan cogo la o tɛ kɛlɛ o. mais n tɛ t'i fɛ yen i tɛ n'an fɛ yen. o si tɛ kɛlɛ ye o bɛɛ ka sababu kɛ o n'a taw ta Américains bɛ yan o komi a n'a taw ta Maliens bɛ yen donc o kumaw de don dɔrɔn minnu bɛ ka fɔ ten a dɔ la a anglais ka ca ni a bamanankan ye donc finalement Donald Trump de b'a yɛrɛ faamu o la yan anw ka foyi t'o la yan Maliens bɛ yen an ka ambassadeur bɛ yen Américains bɛ yen nɔ ambassadeur bɛ yan visa ko ninnu filɛ nin ye n'i taw fɛ k'a fɔ ko bɛ yen nɔ i la bɛ t'i yɛrɛ bila bundunkun na. I t'i yɛrɛ bila jagɛla kɛra cogo di. mais sisan e ko ko AES jamana kɔnɔdenw de tun se ka fara ɲɔgɔn kan ka kule bɔ donc farafinna jamana tɔw bɛ tugu an kɔ. farafinna yɛrɛ jamana dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ AES ka force bɛ se ka kɛ min ye bi diɲɛ kɔnɔ o de ye i b'a ye ko in daminɛna yanni printemps arabe o jɔra sira la kɔfɛ printemps Sahel tun bɛ sen na an ye layidu di ko Macron bɛ to a la yan a tora la ko France tora la dɛ. kuma wɛrɛ bɛ yen ko hiver noir. oui o bɛɛ ye fɛnw de ye minnu bɛ yen mais peut-être a bɛna ale nacogo kuraw la ka sababu kɛ an y'an bolo jigin de n'o tɛ an bɛ hiver in kɔnɔ ka ban o an bɛ kɛlɛ in kɔnɔ san 14 nin kalo tile 14 de b'an kɛ attaque fɔlɔ min kɛra Menaka kan gosi 17 janvier samedi prochain olu de ka san 14 an bɛ fɛn in kɔnɔ 16 janvier 2012 awɔ donc pratiquement an bɛ fɛn in kɔnɔ an b'a dɔn min don sisan bolo jiginna de an bɛ wele bolo jigin fo sisan fɔlɔ min tun bɛ fɔ an ma n'o ye an tɛ se k'an yɛrɛ lakana an ka kɛlɛcɛw ma labɛn kɔngɔ b'an na an ye misikinaw de ye an tɛ bɛn ko la an tɛ se ko la Faransi de bɛ ji d'an ma donc o discours de bɛ ka na sisan tugun quoi voilà waati min na an yɛrɛ bolo ko on est souverain waati de fɔlɔ min tun bɛ ka
fama a mi se jeegono wori kuma bi gëna be san doon bu lu jigéen ñi gëna donc bu lu ci ko ko nana bo la fi na mo fana baya de bi ama jaman ko na ça dit que bo lu sensi e ka bolente an se ka a danfara bɔ quoi an bɛ siran ɲɔgɔn ye ten ka ɲɔgɔn bisigi ten ka taa sɔrɔ e ta bɛ ne ta dafa ne ta bɛ ta dafa bon n'an dafali mana k'o kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye bi sisan i b'a sɔrɔ dugu dɔw tun bɛ yen nɔ minnu ka lakana tun b'u yɛrɛ bolo a bɛ san 10 kɔ bɔ tiɲɛnikɛlaw tɛ don ye Mali yan dugu yɛrɛ dugu wulila ka baara kɛ dugudenw yɛrɛ wulila ka baara kɛ mais sisan aw bɛɛ fanga bɛ ka dɔgɔya o parce que sisan sɛbɛyɔrɔ tɛ yen mɔgɔw bɛ ka miiri ka c'est à dire que n'i ko k'i bɛ ko o ko kɛ sɛbɛyɔrɔ sɛbɛyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn yɛrɛ de ye i sɛbɛyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn est ce que i bɛna min kɛ a bɛ faamu yɛrɛ yan c'est pourquoi minnu ye marifa ta k'u ka dugu lakana u bɛ nin di ministère de défense awɔ u bɛ min u bɛ nin u fɔ a baga yɔrɔ jumɛn dugu ninnu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko a bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a caman ye bɛnkan de ta ni bɛnkan ta walima hali n'aw bɛ yen kangari dalen dɔ a ye a fɔra kɔsɛni na sikaso mara dɔ bɛ yen nɔ hali n'aw bɛ yen a tɛ se ka ta kɛ n'a ta kɛ représailles bɛ na a bɛ gɛlɛya dɔ nka la. assise fana an b'a fɔ ko groupe de défense minnu bɛ yen nɔ ko ka fɛɛrɛ yira marifa ninnu la ko ne m'a fɔ n ko assise m'a fɔ ne ko de sisan a kelen kɔfɛ a kɔfili kɛra mun ye a nafa kɛra mun ye a décision talen ko k'a bɔ yen a kɔfili kɛra mun de sisan. a jɔyɔrɔ bɛ to sɔrɔsiw de bolo a bɛ to sɔrɔsiw ouais mais a tolen sɔrɔsiw bolo sa a kɔfili kɛra jumɛn de ye tu vois an ye mun sɔrɔ a kɔfɛ fo fana ka jateminɛ parce que mɔgɔw y'a fɔ a ka kɛ oui mais est ce que an sera minnu ma minnu bɛ ka baara kɛ a olu y'a kɛ kun jumɛn kama est ce que olu de y'a fɔ minnu bɛ k'a kɛ est ce que olu de y'a fɔ k'a ka bɔ yen wa dugu de mɔgɔw ko k'a ka bɔ yen wa jɔn de ko k'a ka bɔ yen est ce que minnu bolo b'a la ni dugu minnu bɛ ka lakana o dɔnni ma a kɛcogo la olu de y'a fɔ wa jɔn de nana fɔ k'a ka kɛ o ko assise don ko jamana kɔnɔdenw fɛ ka don k'a ka kɛ a ka kɛ ok d'accord sisan a bɛ cogo di a dugu minnu kun jɔlen don a dugu bɛ cogo di bi gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ fo de ka faamu quoi parce que tant que an ma ɲɔgɔn faamu ko fo dɔrɔn dɔw ko k'a ka kɛ jɔnni ko k'a ka kɛ de a ma fɔ k'a kana kɛ dɛ mais jɔnni de ko k'a ka kɛ min bolo b'a la wa min ka dugu bɛ ka lakana wa ou bien min sigilen don yirisumani kɔrɔ ten ou bien kɔgɔsumani kɔrɔ ou bien bureau kɔnɔ clim b'a kan o de ko k'a ka kɛ yan n'o ko k'a ka kɛ n ka cɛ kana kɛ dɛ n bɛ bureau kɔnɔ ayi k'a sigi bureau kɔnɔ k'a kɛ bureau kɔnɔ kogo tiɲɛna ye a tulo tɛ fɛn na a ɲɛ tɛ fɛn na yala o kɛ n'i y'a kɛ yan min f'i ɲɛna a bɛ kɛ kɔrɔlen ye mais a bɛ kɛ théorie de ka tila ka taa pratique oui mais f'a ka kɛ mɔgɔ de fɛ min b'a dɔn théorie tɛ o min b'a dɔn o ta ye min bɛ ka fɔ a b'a dɔn de min bɛ ka fɔ a b'a dɔn maintenant n'a ma ɲa k'u tun bɛ yen fanga nana sɔrɔ o bɛ yen walima fanga taara ka taa sɔrɔ fanga taara k'olu to yen a bɛ lajɛ de u sera ka min kɛ o wagati kɔnɔ o ye jumɛn ye fili min kɛra u ka baara la o sɔrɔla mun fɛ fili bɛ se ka lakana cogo di u ye min kɛ n'a bɛ nafa kɛ o bɛ se ka kɔkɔrɔ dɔn cogo di o de ye tiɲɛ ye o de bɛ lajɛ maintenant n'a yɛrɛ k'a fɔ a ma foyi de ɲa i b'a bɔ yen n'i b'a bɔ yen i bɛ min sigi a nɔ la i b'o fana jateminɛ o nɔgɔya o mɛ sisan e yɛrɛ bolo sisan nɔ komi o galabu faga nana mais ka mun de bɛ se ka nin kura fiyɛ sisan ka galabu kɛnɛya di ka galabu yɛrɛ di quoi pour que nin ka fiyɛ an na kow ka wa n bɛna min f'i ye fo que jamanadenw kana ɲɔgɔn na jamana faamaw ni jamanadenw kana ɲɔgɔn na parce que kelen in a ka ɲa a kana ɲa fɛn kelen danaya fanga ɲɛ a bɛ yen danaya n'o tɛ yen foyi tɛ yen. mais jamana faama ka discours le 31 décembre i y'a lamɛn non n m'a lamɛn non n m'a lamɛn c'est quoi di non o y'a sɔrɔ man kɛnɛ cɛ o y'a sɔrɔ man kɛnɛ 31 kɔni je crois o man kɛnɛ ale ma se ka sɛ wolo kelen dɔn discours lamɛn ta kun tɛ yen fɔlɔ n m'a lamɛn walayi hali kuma lamɛn cɛ wala
Ba gira ka fɔ ko ɲina 2026 kɔnɔna na ko concertation bɛna kɛ walasa parti politique bɛ sigi cogoya min na est ce que o tɛ se ka nin kura fiyɛ mɔgɔw bɛ kuma tɔnw mana sigi n'o baara ninnu kɛra. Parti ka kɛ o parti kana kɛ o société civile bɛ se ka mobiliser o société civile bɛ se ka mobiliser. c'est à dire que fɛnw sigilen tɛ an ka sigi ka kuma la o Mali ko sirilen tɛ bilen ko malidenw k'u sigi ka n'a fɔ ko ka fɛn dɔ labɛn assise non. A selen don min na sisan a kan ka lajɛ dɔrɔn jɔn de bɛ se ka ye minnu bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ jamana mago bɛ min na jamanadenw mago bɛ min na an k'o fɛɛrɛ bɔ an bɛ yen de. donc e ka kuma faamuya e fɛn ka fɔ jamana kan ka kodɔnnaw de ɲini minnu bɛ ko in ɲɛdɔn k'an bɔ nin kɛlɛ kɔnɔ. A banna diɲɛlatigɛ fan o fan diɲɛ ko o ko a bɛ kɛ ten de a bɛ kɛ ten de kana se ka na pewu hali ni ala jɔra maa min ka kɛnɛya kan kana se a la soit a bɛ se ka kɛ par hasard i bolo taara bɛn fɛn dɔ ma i y'o dun o y'a nɔgɔya n'o tɛ wa i bɛ taa bin mɔgɔ de kan min b'a dɔn o b'a furakɛ walahi ala b'a kɛ ten de ala b'a kɛ ten de ala b'a kɛ ten de. Ma nin yɔrɔ faamu. Ni ala jɔra maa min ka kɛnɛya kan maa min man kɛnɛ ko a jɔra kan ko nin fɛ ka kɛnɛya kɛ nin tigi ye ko fila de don soit i bolobalatɔ bɛ taa fɛn dɔ dun min bɛna nɔgɔya ala yɛrɛ ka masaya kɔnɔ walima maa de bɛ se i ma min b'a dɔn o b'a furakɛ. o y'ala danaya ye dɛ. A bɛ kɛ ten de o c'est à dire que ala y'o de fɛɛrɛ di hadamaden ma wa kɛra siga la ni bana b'i la n'a ma s'a dɔnbaga ma a furakɛtɔ kɔni sa ko wɛrɛ de sinon a b'i fa bana bɛ maa fa ten de bana ma ye dɛ donc jamana bɛ mara ten n'a sera yɔrɔ la jateminɛ de bɛ kɛ jɔn de bɛ se yen. mais o tɔ t'an bolo bi yan. sinon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi k'an ka sigi parti bɛ se ka na cogo di parti bɛ na ladilan cogo di o bɛɛ ye débat wɛrɛ de ye degré de y'a bɔ yen degré ka n'a place la ni degré nana place la parti kan ka min kɛ o b'o dɔn mais an bɛ don min na i ko bi hali ni parti bɛ yen ni hakililaw tɛ yen ko min b'a to mɔgɔ bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ a tɛ taa parti ka bɔ yen kɛ mais dugutigiya ka girin parti ye o société civile bɛ yen o olu bɛ min institution tɛ yen wa u bɛ min. O bɛɛ ko fɔ an bɛɛ bi yan an bɛɛ bi yan an dafalen mun de bɛ ka kɛ mun de bɛ ka kɛ donc an kana fɛnw dɛn fɛnw na an kana dɛn foyi la an k'a dɛn dɔrɔn an bɛ fɛ a ka ɲa fɛɛrɛ bɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ a yaasa ka ɲa an k'a dɛn o la dɔrɔn a banna. fɛɛrɛ jumɛn de e yɛrɛ bolo sa fɛɛrɛ ye jumɛn parce que i y'o kan ka bɛn mais bi n'i y'o kan ka bɛn tiɲɛ na hakilinaw tɛ kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye k'a sababu kɛ an ka kuma fɔ a si la sa dɔw tun b'a la olu bɔra a la. dɔw ka mɔgɔw bɛ bɛrɛ rɔ dɔw yɛrɛ bolo an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi an tɛ kelen bɔra la olu n'u ɲɔgɔnnaw fanga bɛ to est ce que olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. mais fɛn dɔ de bɛ yen fara ɲɔgɔn kan a kɛra diɲɛ fan o fan fa bɛ kɛ fɛn dɔ de sababu la n'i ye mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan jumadenw i b'a sɔrɔ n b'a fɔ kuran kun tɛ minnu ka yɔrɔ la walima n b'a fɔ minnu ni olu tɛ jabaraniw sɔrɔ walima minnu tɛ kibaruya sɔrɔ mais maliden bɛɛ n'i tun ye fɛn dɔ la dan ko o bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ balontan lajɛ ou bien kuma mɛnni senfɛ a tun bɛ joli to fɛn dɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan mais pourtant olu minnu kun sigilen don ka kule mali bi do walima olu minnu baara bɛ cɛw a dɔw bɛ muru d'u ma dɛ ka ɲɔgɔn sogo tigɛ ka ɲɔgɔn don a kɛnɛ o t'a fɛ mais pourtant bɛɛ ko ko mali ka gagner. hali dun aw minnu sigilen bɛ Venise la Amsterdam aw bɛɛ hakilina tɛ kelen ye. o ne kan bɛ de o t'a la o de fait que min kɛra ko bɛɛ ma k'o kan dɛ comme il y a facteur dɔ de bɛ yen min b'a to a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ la nin wagati nafolo de ka bon mɔgɔw ka kɛ kelen o ka kɛ kelen o kun kɛra o tɛ référence ye quoi. donc e yɛrɛ bolo bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana la. fɛn dɔ la ka dan n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ jamana la mais an fɛnɛ kɛlɛ ma an b'o cogo di. n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ jamana la cɛ min fana kan bɔ o cogo di. n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ jamana na an bɛɛ filɛ nin ye gɛlɛya dɔ kɔnɔ an bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di. fana an tɛ se ka dɛsɛ o la o. e tɛ se ka dɛsɛ ka fɛn dɔ la dan ko an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ min kɔrɔ
dɔw bɛ se ka kɛ kɛlɛ la kɛrɛfɛ kɛ mais jama fanba bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ an bɛ na n'o ye kɛ. mais kunu ye jeli bɔn ko kuma fɔ o kelen de bɛ sin ka bi jamana ɲɛmɔgɔ n'u ka fɛɛrɛ de don fɛɛrɛ mun b'u bolo bi hakili la o de bɛ sin na est ce que fɛɛrɛ kura bɛ sigi ka fɔ walima an bɛ continuer tan sisan ɲininkali ye min ye dɔrɔn o de ye an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ quoi an bɛ kɛlɛ kɔnɔ dɛ kɛlɛ ma ban kɛlɛ ma ban sisan fura ye jumɛn ye fura ye jumɛn ye parce que fura dɔw nana o fura dɔ nana fura dɔw nana ka sababu kɛ fanga dɔ tun bɛ yen olu ko k'u t'u yɛrɛ sagobaya la ko ka sababu kɛ ko dunan marifatigiw bɛ yan jamanadenw ko n'o don an b'o fura u m'a kɛ yan a fɔra ko Kidali ka minɛ jamanadenw ko bon Kidali minɛli problème foyi t'a la a bɛ sɔrɔ MINUSMA bɛ gɛn MINUSMA tatɔ a ka kanw bɛ minɛ a ka kanw minɛli o bɛ kɛ sababu ye Kidali ka minɛ nka o ti kɛ fo ka taa sɔrɔ an ye marifa sɔrɔ ka bɔ Irisi yɔrɔ kule kɛra ko an ni Irisi ka jɛɲɔgɔnya kɛ yasa kɛlɛcɛw ka labɛn k'u ɲɛsin o ma o bɛ kɛ fura dɔ ye fura dɔ kɛra mun ye ko bon an filɛ yɔrɔ min na ko sisan embargo ka kan kan ni embargo kɛra an kan ko ni sara ma an bɛna an fili ka bɔ fanga kɔrɔ fanga bɛ cun mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan le 14 janvier an filɛ nin ka taa o san jɔnna la mɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ k'olu cɛbaw fɛnɛ bɛ kaso la sisan kɔni bon ko bɛ nin yɔrɔ la o tɛ i n'a fɔ wa ka wɛrɛ kɛ olu bɛ kaso la a bɛ sɛbɛnfɛn wele nin yɔrɔ la a ka wele nin yɔrɔ la dɛ o de ko bɛ yen o la sɛbɛnfɛn ka fosi dɔrɔn o de kɛra ka ko dɔw kunbɛn o san ko an bɛ dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a fɔ an fara ɲɔgɔn kan le 14 janvier ka ko dɔw kunbɛn mun de b'an bali ka fara ɲɔgɔn kan bi ka se k'a to an ye fara ɲɔgɔn kan ka marifa sɔrɔ cogo di wagati dɔ kun kɛra ni kun ko Mali armée bɛ se i fa ni ba de bɛ nin anw dɔgɔyara k'an kɔn k'an kɛlɛ ko parce que an ko Mali armée bɛ se mais ko dɔ de kɛra ko o fa ni o ba ni jɔ bi ni ko armée tɛ se i b'a fɔ da wɛrɛ la ni o yɛlɛmana cogo di jɔn y'o yɛlɛma fɛɛrɛ jumɛn de y'o yɛlɛma n'a kɛra de anw nin na de ka fa ni ba de parce que ko armée bɛ se k'a fɔ k'i tɛ port dɔn parce que ko armée bɛ se dɔrɔn o kɛra don min na ka fɔ assemblée kɔnɔna la ko Mali armée ça fait pitié o don ko wo de tun bɛ ka ci anw na n'o y'o kɛlɛ kɛ o de tun bɛ ka ci anw na donc ko minnu don ne tɛ se k'a faamu an filɛ yɔrɔ min na ko sisan ko bɛ sen na ko o ye ko ye ko min bɛ an bolo ko ninnu fɔra n'an bolo kɔ de ye ko ninnu fɔra ne bolo kɔ de c'est comme ça il faut le dire donc jamanadenw jɔyɔrɔ de bɛ yen c'est comme la fɛn dɔ f'i ye e ma ye conseil na i n'a fɔ Iran quoi e ma ye sisan manifestation i b'a dɔn olu fɛ yen manifestation ma ka kɛ yɛrɛ a bɛ ka kɛ dɛ a ti fɛ manifestation fama ka k'olu fɛ yen tɔrɔn dun ko k'a ɲɛ b'u la dɛ awɔ o de c'est à dire a ti fama ka k'olu fɛ yen mais kabako kɛra mun ye kabi guerre 12 jours min kɛra Israël ni Iran ɲɔgɔn cɛ sisan ka b'o banna fo sisan u ka usine minnu bɛ tête nucléaire ni bombe dilan c'est à dire que missile dilan u bɛ ka baara kɛ 24 heures sur 24 han kabini guerre banna fo sisan u ka machine bɛ ka bombe ninnu dilan u b'a dilan de 24 heures sur machine tɛ jɔ parce que ko ni attaque bɛ kɛ zen mais min layidu di ko ni attaque ni kɛlɛ bɛ kɛ zen fanga min bɛ bombarder missile ba fila o de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ quoi c'est à dire que bon o bon ni missile ba fila de bɛ jigin kan o kɔrɔ ko Israël ka fɛn tɔgɔ bɔra kɔnɔ mun b'a minɛ dôme de fer o kɔrɔ ko o tɛna fɛn ayi o ko fɛn bɛ banna système yɛrɛ de y'o système fɛn fɛn b'i bolo n'o ye système antidéfensif o si mɔgɔ tɛ yen bon i b'a ye o wagati fɛnɛ kɔnɔna na parce que wagati dɔw tun kɛra dɔw tun bɛ yen missile dɔw tun bɛ yen nɔ u ka S-400 o missile ninnu ni Irisi tun b'a bolo bɔ o kan Irisi fɛnɛw caman laraw k'o da ye mais wagati kelen na mun de kɛra ko infiltré donna dugu kɔnɔ manifestation kɛ mais manifestation
ni ko ci b'a réprimer ni marifa ci ni mɔgɔ datugu ni fɛnw ye i b'i suko yɛrɛ la mais kunu ni bi k'a lajɛ minnu b'a la ko olu bɛ yiran kɔ olu bɛ fanga kɔ olu de bɔra san olu bɔ jamakulu yɛrɛ a ko bɛ nɛgɛ b'i la n'u ye dɔrɔn a bɛ ko nɛgɛ b'i la o kɛra donc c'est pas k'a fɔ marifa ka ta an ka kɛ tan mun ko k'u bɛ fanga soutenir bi olu ye dɔ ninnu ka jama ye dɔ neutraliser pewu a b'a bɔ yen pewu kana bɛɛ kɛ marifa ci ni fɛnw k'i kɛra i b'i yɛrɛ sɛgɛn a t'o kun bɔ kamalen jango bɔ u bɛ dugu minɛ u taamatɔ bɛ yɛlɛ fɛn dɔ kan an bɛ tɛmɛ an bɛ taa wɛrɛ la c'est comme ça alors bon an bɛ don min na ko bi anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni i ko sisan i bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan pour que Mali ka bonya ka k'a bolo a ka souveraineté ka k'a bolo komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na. mais sisan an tɛ se ka tɛmɛ o la mais sisan est ce que Mali la mɔgɔ bɛ yen mun bɛ se ka mɔgɔw labɔ. mɔgɔ labɔ kɔni tɛ dennin tɛ mɔgɔ ko la sa mɔgɔ labɔ dennin to dɔrɔn jamanadenw ka laɲini la jamanadenw bɛ mun de fɛ. objectif min bɛ yen. objectif min bɛ yen a dennin d'o de la an bɛ fɛ ka mun de kɛ a dennin d'o de la a dennin tɛ foyi wɛrɛ la o kɔ. maa min bɛ k'a f'i ɲɛna olu de y'a mɔgɔlabɔlaw ye awɔ an de b'a bɔ a ka nɔgɔn ni diɲɛ ko bɛɛ mun de bɛ yen mɔgɔ bɛ bɔ kun jumɛn kama mun de bɛ yen a dɛnnen don o dɔrɔn la foyi wɛrɛ tɛ donc an filɛ yɔrɔ min na ko sisan mɔgɔ bɛ jɔrɔ ni an ka jamana ye ka sababu kɛ i k'a lajɛ n'a fɔra ko fɛti AES ka session min kɛra dɔw ko sommet dɔw ko session a k'a fɔ a fɔ comme a fɔra tuguni deuxième session n'a fɔra ko ka bɔ dɔrɔn ka ɲɛmɔgɔ kunbɛn c'était une fête o bɔli o kɛra cogo dɔ la ye mun de b'a gɛlɛya ni mɔgɔ bɛ bɔ Janginɛ ci bɛ bila o ma Sori ci bɛ bila o ma ci bɛ bila Burama ma ci bɛ bila karisa ma ci bɛ bila nin fɛn ma donc olu fana ni bɛ ci bila u ka mɔgɔ ma olu fɛn o bila u ka mɔgɔ ma. n'a fɔra bi ko jamana ko yɛrɛ la hali fɛti dɛ karisa y'an ka mɔgɔ ye karisa t'an ka mɔgɔ ye karisa ninnu karisa ninnu i sigi i b'a dɔn min na quoi sinon n'e b'a dɔn ko kɛlɛ de bɛ ka labɛn walahi i kelen tɛ jɔ kɛlɛ ɲɛ i kelen tɛ sɔn i tɛ sɔn sa n ko ni ko mɔgɔw ma n ko a bɛ ka fɔ assemblée kɔnɔ k'an ka armée ça fait pitié tɛ kɛnɛ bɛ ka fɔ ko san kɔni a sera dan na n kɔrɔ de san ko. o kɛra i bɛ ka waati. mun min bɛ sen na dɛ a ɲɛdɔnnen don sinon avion bonya bɛ k'a fɔ ko avion kɔni a filɛ yɔrɔ min na ko sisan a karabila a moteur jɔra a bɛ tigɛ de fɔ ko fila don walima avion bilala ye avion bola ye min fɔ a m'a mɛn walima fa donna o la quoi kunkolo taara ko avion moteur jɔra tigɛ de fɔ a bɛ fɔ tun donc an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ o wagati kelen dɔ b'a la an ka mɔgɔ nin y'an ka mɔgɔ ye nin y'an ka mɔgɔ ye kɛlɛ fɛn min bɛ ka na a bɛ maa joli joli dɔ ye ko n ka mɔgɔ tɛ n ka mɔgɔ o tiɲɛ ye tiɲɛ ye jumɛn o kuma na. an bɛ se ka mun de kɛ sisan parce que gɛlɛya b'an kan bi hali n'i y'a ta k'a lajɛ sisan an y'a k'a da tajiko gɛlɛya b'an kan tajiko gɛlɛya b'an kan kuranko ka gɛlɛn lamara yɛrɛ ka gɛlɛn. tu sais n bɛna fɛn dɔ f'i ye n bɛ segin a kan tiɲɛ don wagati kun kɛra Mali la yan 2012 an ka fɔ ten an ninnu nalen fanga la gɛlɛyaba fɔlɔ kɛra min ye o de ye mɔgɔ kun labɛnnen tɛ ni foyi ye donc CEDEAO nana dɔrɔn tɛjugu sɔngɔ yɛlɛnna ko bɛ ɲagamina jate bɛ tiɲɛ mais ka bɔ Amadu Aya ka wagati 2012 ka na se fo 2020 ma o y'a sɔrɔ laseliw caman kɛra ka ɲɛfɔli caman kɛ o taabolo la je crois que fanga min nana o fanga y'o de bénéficier m'a faamu bon an filɛ yɔrɔ min na ko sisan kɛlɛ ye ɲɛda kura wɛrɛ ta parce que anw tun ye fɛnw dɔw sogolo k'olu ka kɛ teliya la yaasa kɛlɛ ka se ka ban teliya la o kɔfɛ kɛlɛ nana ɲɛda kura wɛrɛ ta an filɛ mun na ko pont dɔ karila Mali ni Burkina frontière pont ko karila ko tiɲɛnikɛlaw y'o kɛ an tulo b'a la tugun ko usine dɔ fana jeninen don usine Stone a tigi yɛrɛ y'a bila sɔgɔmada la n'o ye Ibrahim Diawara
a bila sɔn yɔrɔ bɛ ba fili du sen a kɛra sisan kɛlɛ ye mun ye i b'a ye ko kɛlɛ ɲɛsinnen don maaw ni bɔli dɔrɔn tɛ bilen dɛ mais a bɛ se ka lamaga kɛ komi i y'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen ko hali lamagaw gɛlɛyalen don donc kɛlɛ kɛlen don sisan ka lamagaw bɛɛ lajɛlen sumaya sɔrɔ ta sira fɛ mɔgɔninfinya ta sira fɛ politiki ta sira fɛ mara ta sira fɛ kalan ta sira fɛ sɛnɛ fɛn bɛɛ lamaga kɛlen don ka se ka nin bɛɛ lajɔ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ sen na bɛɛ tun ye pour que ka nin bɛɛ lajɔ u dun mago bɛ wagati de la yaasa o fana bɛɛ kɔlɔlɔ o ka se ka kɛlɛ b'u nɔ la u filɛ ka nin tiɲɛni fɛn kɛ dɛ u bɛ wagati de makɔnɔ yaasa nin tiɲɛni ninnu fana min bɛ ka k'u fɛ dɛ dannifɛn jugu de don u bɛna falen n'u falenna dɛ o tiɲɛni kɔlɔlɔ de bɛ kɛlɛ k'u bilasira je les connais. donc n y'a faamu u ka politiki de kan ka yɔrɔ affaiblir. oui. I n'a fɔ sisan n'i y'a faamu sisan nɔ ka sɔrɔ siraw k'ale ka fiɲɛ tigɛ tajiko b'o la usine ko b'o la bɛlɛbɔyɔrɔ minnu bɛ jamana gala Bamakɔ yɛrɛ galagadaw fɛ sebe ko ninnu ma sɔrɔ siraw fɛn bɛ bɔ yɔrɔ min na sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na sanu bɔyɔrɔ bɛ gosi sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ gosi mɔni bɛ dɛsɛ ka kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que nin bɛɛ ye dannifɛn de bolo min bɛ tila ka na falen ka a kɔlɔlɔ bɛ tila ka na wolo min na ala k'an kisi nin ma o de kama mɔgɔ tɛ sigi ni kɛlɛ ye da fɛ o de kama ne y'a fɔ mɔgɔ ye n ko Irisi bɛna kɛlɛ na Ukraine dɛ n b'a kɔlɔlɔ kan tɛ dɛ o de kama kabini ko cɛya ni cɛsuru k'u bɔra ka kɛlɛ kɛ sisan ko cɛya ni cɛsuru fudo u ma tile 3 kɛ kɛlɛ la dɛ ni tile 3 kɛra kɛlɛ la u 2 t'a baro yɛrɛ bɔ yɛrɛ a fɔ k'a gana a baro tɛ bɔ walayi a baro tɛ kɛ kɛlɛ man ɲi fɛn jugu ba fɛn jugu ta mɔgɔ ka n'i kulonkɛ la mais n bɛ se k'an bɔ nin kɔnɔ an k'a faamu k'an bɛ kɛlɛ la dɔrɔn ko a dɔnbagaw de b'a kɛ bɛɛ n'a ta quoi marifatigi n'a jɔyɔrɔ jamanaden nafolotigi n'a jɔyɔrɔ jamanaden gansan n'a jɔyɔrɔ sɛnɛkɛla n'a jɔyɔrɔ mɔnikɛla n'a jɔyɔrɔ minnu ko k'u bɛ marifa ta k'u de lakana olu n'u jɔyɔrɔ il faut que ko ko bɛ kɛ quoi il faut que les acteurs concernés soient touchés sinon ne ye ɲininkali kelen de k'i la k'a fɔra Asisi kɔnɔ ko ka groupe autodéfense ci quoi ko jamana armée kelen ni marifa ka kan jamana maintenant i b'a ye a kuma ninnu i bɛ jɔn de sɔrɔ ko min tun y'a kɛlɛ kɛ k'a kɛlɛ kɛ a tɛ bi naani ma k'a nafa ye ko o tun b'o kɛnɛ kan k'o fɔ komi n'a fɔ mɔgɔ minnu wulila ko ka partout ci ok a waati ne ye kuma dɔ fɔ ne ko mɛ minnu ye wulikajɔ kɛ tɔn kɔnɔ ka nafa bɔ ka se jamana ma o tigilamɔgɔ tɛ sɔrɔ o la n'o sɔrɔ la o sɔrɔ la ko wɛrɛ o jamana ko ye bilen mun ye ko kɛ ka partout kɔnɔ ka ko dilan a kɛra parti a kɛra mouvement o minnu to o kɔnɔ ka ko dilan jamana ye o tigi tɛ se ka sɔrɔ o kuma kɔnɔ an bɛ jamanadenw de tun b'o ka parti ci ne m'a fɔ n ko jamanadenw m'a fɔ quoi ne ko ten n ko n'o kɛra jamanakɔnɔdenw ye dɛ mais olu ma ko dilan ni wulikajɔ de ye quoi sinon n'u ye ko dilan ni wulikajɔ ye tɔn kɔnɔ o tɛna fɔ a dɔw tun bɛ tɔn dɔw kɔnɔ awɔ ne ko n'o y'o fɔ o y'o fɔ fɛn wɛrɛ nɔfɛ quoi o tɛ se k'o fɔ ko fasoko ye o fɛnɛ tiɲɛ de o tɛ se k'o fɔ fasoko kama quoi parce que n k'a tun bɛ k'a fɔ de k'an kana tɔn kɔnɔ ko pour que an ka bɔ munna i bɛna fɔ bi ko k'a ci k'o ma ɲi o ma ɲi cogo di e kuma e ka walanda fila an bɛ jumɛn ta a ko k'u kun filila de o kun filila o tuma o ma ko dilan u filila o la donc n'ale kun filila ale ye tɔn min kɛ a k'o fɔ an ɲɛna kɛ ale k'a to tɔn kɔnɔ a ye mun dilan ale ye mun min tiɲɛ a k'o bɔ k'o fɔ an ɲɛna ale min b'a kɔnɔ a ka maa wɛrɛ to ale yɛrɛ diɲɛ tiɲɛ mais k'u ka cɛ sigi ninnu ma sisan parce que wari min n'a da denw bɛ ka fata o kurusi bɛ tɛ mun bɔ nin i n'a fɔ musaka minnu dira partiw ma ka réveil citoyen baara o k'olu e ma o wari tun bɛ di cour suprême kɔ de a wari tun bɛ di cour suprême kɔ a wari wa a ko mun de bɛ jatew bɔ mais mun de bɛ jatew bɔ k'a di olu bɛ jatew bɔ partiw bɛ ka sɛbɛnw kɛ ka taa bila an ye nin wari de bila san o san a tɛ di ma tant que i ma jate bɔ ka taa bila o sisan
jate wɛrɛ jumɛn ka bɔ a ko a daminɛ oui mais oui n ka kɛ wagati ma n ko sisan jate min tun bɛ kɛ ka bila o jatew de tun man o de jatew de man kɛ sigin na ko jatew de kan wa walima jatew tun tɛ ka kɛ de n bɛ fɛ k'o de dɔn quoi parce que fɛn min jate bɛ ka k'a nɔgɔni na k'a sɛbɛn bila yen i ti maga dɔ la fo min kɛra ɲina i k'o jate bila o de tun tɛ ka kɛ wa walima mun de bɛ yen jate min ka kɛ sisan o jate jumɛn musaka min dir'u ma ouais o musaka in jate bɔra ka ban o jate o musaka jate bɔra ka ban quoi donc ne ka min ma jate min bɛ ka bɔ sisan o jate ye jate jumɛn de ko aw n'o yɔrɔ faamuya ka kuma na e m'a fɔ ko jamana ye min di yan ne ko de n ko jamana tun bɛ min di san o san a jate tun bɛ bɔ a nɔbɔli la ka taa feere quoi o tun ye jate jumɛn ye sisan n tɛ jate jumɛn ye o ye wari min daminɛ san donc parti dɔ tun b'a kɛ sisan minnu tun t'a kɛ olu de ka jate ka bɔ a ko parti yɛrɛ ko k'olu cira olu cira daw sɔgɔra k'olu bɛ se k'o baara kɛ cogo di o kɛra u ka suman dɔ donc ne kɛlen min ma fɔlɔ dɔrɔn o de ye an bɛ yɔrɔ min na ko sisan bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ ninnu kan ka se ka ɲɔgɔn dafa baara ka kɛ faso ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ ni ma jamana ko minɛn kɔnɔ ni jamana ko bila minɛn fɛn fɛn kɔnɔ i bolo b'a jɛ ka sababu kɛ min ye ni i bolo ko e min bɛ biro kɔnɔ ko e de ni nin kɛlen ka kan an ka yɔrɔ caman bɛ yen balontan yɔrɔ kɔdawolo badawolo kungo a yɔrɔ n'a taara biro kɔnɔ mɔgɔw ma sama sɔrɔ mali ko banna e t'o di e ko tɛ ko bɛ ɲɛnabɔ biro kɔnɔ dɛ jamana ko tɛ ɲɛnabɔ biro kɔnɔ dɛ n bɛna min f'i ye nin fana kuma kura ye da bɛɛ n bɛna min f'i ye a sɛbɛn n bolo tiɲɛ don maa dɔ de ka s'u ma o ka sɛbɛn ninnu mɛ n'o f'i ye yɔrɔ caman bɛ yen ne bɛ sigi a kan balontan terrain caman bɛ yen kɛnɛyaso jɔlen don kɛnɛ dɔw kɔnɔ sugu dɔ bɛ dugu dɔw kɔnɔ bi ka na sigi a la polisisow ni miiriw bɛ yɔrɔ dɔ la bi ni dugudenw tun ka wuli ka jɔ cɛ k'olu kɛnɛw lakana n'a tun tora biro kɔnɔ mɔgɔ ma walahi a dugu dɔw tun bɛ kɛ n bɛna min f'i ye hali sira tɛ sɔrɔ sira wuli sira sotarama sira tɛ sɔrɔ ko kiriso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi dugu yɔrɔ ko ɲɛnabɔli kama n bɛna min f'i ye dɔrɔn ni kiriso sigira dɛ yanni kiriso ka sigi dɛ min bɛ sen na cakɛdaw sigilen don o kɔlɔsili kama sariyaw bɛ o kama kiriso min bɛ yen sisan o kiriso fana bɛ yen nin baara kelen de kama kiriso kura yanni o kana dɛ o kan ka n'a sɔrɔ parce que kiriso kura bɛ na de ko ka dɔ bɔ baara fanga la mɛ ka baara kɛcogo yɛlɛma kiriso kura a man kan ka n'o sɛbɛn ye dɛ a bɛ se ka na de ko ka dɔ bɔ baaraw fanga la ka sababu kɛ baaraw bɛ se ka caya mais n'u ka baara yɛrɛ n'u ka baara centralisé dɔrɔn k'a bɛ dilan o ko o kiriso camanba de bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen don dɔrɔn ma nka u bɛ ko wɛrɛ kɛ min t'o si ye kiriso bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛ jago de kan jago kuma caman bɛ taa fɔ yɔrɔ la bi min tɛ jago ko kuma ye kiriso dɔ bɛ minnu ɲɛsinnen don sɛbɛnko de kan bi mɔgɔw ka du bɛ ci ka taa sɔrɔ i ka permis b'i bolo i ka titiri b'i bolo a ma annulé foyi ma ta kɛ i ka a ma foyi ma ta kɛ an tɛ taa dɔrɔn an tɛ taa tribunal administratif la mɔgɔw ka yɔrɔ bɛ ka ci bi tribunal kama mɔgɔw tɛ taa yen tribunal bɛɛ ka baaraw fara ɲɔgɔn kan jago sira fɛ mɔgɔw ta wɛrɛ ta a kɛra jamana ko bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don sisan fɛn dɔ de bɛ yen dɔrɔn komi a fɔra cogo min na an bɛ nin kuma nin fɔ hakilijago kuma de don yɔrɔ n y'a daminɛ ni hakilijago min ye o de ye i b'a ye bi diɲɛ kɔnɔ jamana dɔw bɛ yen u bɛ bagaji di jamana dɔw kan ko ayi ko ne ye mankan boli fɛ yen ko parce que u kɛlen don ka na jamana ko sigi diinɛ ko kan ko jamana ko tɛ se ka sigi diinɛ ko kan k'a kan ka sigi
valeurs républicaines quand nous y est voilà nous mettre avec bella mais et pourtant o jamana mun be no nana mbolo ka fo ko lu ga jamana sigeli no o de kan no ye ala ko tala ala ka benga de ta ka para ko ne o benga on kon na ko kana blabe mais o jamana flé ni abi jagoy kan ki ka fam ko ceni ɲɔgɔn cɛ furu ko bɛ bɛn a bɛ jagoya kan ko e bɛ ka i ka diinɛ tɔgɔmasere min ta ka yala n'a ye mɔgɔ cɛ la ko o ye fiɲɛ ye a bɛ jagoya kan ko i ka jamana kɔnɔ ni kalan i k'o de kɛ a bɛ jagoya kan k'i ka musow ka seliji c'est à dire que fɛnw bɛ jagoya kan min tɛ a caman b'a o jamanaw fɛnɛ bɛ to ka jamana kɔnɔ hali ka jagoya kan i kan ka jɛɲɔgɔnya minnu kɛ ni jamana wɛrɛ ye walima i kan ka kalan min ta i kan ka kan min ta o bɛ jagoya kan mais an b'o ye ko c'est normal komi o tɛ diinɛko ye an b'a ye k'a fɔ ko olu ka jamana ka hakɛ o k'o ka jamana ka hakɛ ye mais minnu fɛnɛ nana ye n'i y'a ye o sera k'u ka jamana kɛ république islamique ye o ye wagati dɔ ko de ye o ka kɛ ni u ka jamana fanga de ye o n'u ka jamana yɛrɛ fɛnɛ sinsinn'o kan ka se ka fɛn sɔrɔ an b'a miiri k'a fɔ ko olu bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ kɔnɔ quoi mais ka taa sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka anw fɛnɛ bɔ diinɛ kɔnɔna na a ti ye ko olu tɛ ka anw tɔɲɔ o de ye dabali ban diɲɛ ma nɔgɔ dɛ diɲɛ ma nɔgɔ dɛ mais ni c'est pas possible mais sisan ko bɛ taa république islamique ninnu diinɛ wɛrɛ tɛ yan tɛ diinɛ wɛrɛ christianisme n'a tɔ ninnu n t'a si la olu t'u fɛ yan soit tu es musulman ou bien i tɛ yan o de don wa. non c'est-à-dire que jamana diinɛ ko filɛ d'abord pour i k'a faamu fɔlɔ diinɛ dɔ de bɛ se ka kɛ i n'a fɔ o fanga ka bon ni tɔw ye sinon hali silamɛya min bɛ yen o taabolo caman fɛnɛ bɛ yen donc hali silamɛya min bɛ yen o taabolo caman bɛ yen nka i bɛna mun ye i bɛna ye ko anw ma sigiba kɛ yen kibaruyaw kɔnɔna na e min bɛ don ka bɔ i ka kerecɛnya i ka silamɛya dugu jamana mɔgɔ t'o la mɔgɔ min ta ye jamana mɔgɔ foyi t'o la a sɛbɛn tɛ mɔgɔ si ka passeport kan i ye silamɛ ye nin ye nin kelen hali n'aw sigilen bɛ i ka wuli ka taa seli i kana wuli ka taa seli c'est pas problème an bɛ taa seli misiri minnu na a misiri ninnu kɔnɔ an maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ an ka seli cogo ni dɔw fana bɛ yen ka seli cogo tɛ kelen mais c'est pas un problème c'est un problème donc république c'est pourquoi nous faisons en fait 95 90% musulmans mais qu'on n'est pas république islamique nous faisons tout fond sinon Mauritanie fait moi va Iran république islamique était mais fait un bébé donc cours de dodron quel est nous dénigrer au là mais avec dodron qu'a formé c'est comme mon état qu'a ça c'est sinon quel est mon jeune do Iran Israël fait vraiment Amérique fait eh ben mais du coup bien non nous ne pouvons faire des républiques islamiques mais c'est parce que dès que la mer là il y a eu un ancien bolika là il y a eu follow on est ancien bolika mais c'est qui est ça ouais na sera mon frère mota oui c'est vrai bana so ko sera politique ko sera dîner ko sera marakati ko sera au début parce que c'est une façon c'est la guerre des civilisations je fais iga akilina liga famu o de ka san sɔrɔ dɔw ta ye olu bɛ se k'o matarafa dɔw ta ye olu bɛ se k'u ta jiri diɲɛ kɔnɔ cogo min na o kɛlɛ de bɛ sen na ni minnu ko k'u bɛ fɛ k'u ta matarafa o yɛrɛ nakɔrɔ olu ta olu bɛ kɛlɛ minnu bɛ fɛ k'a jiri bɛɛ kɔnɔ olu bɛ mɔgɔw bɛɛ kɛlɛ diɲɛ b'o cogo de la donc o de kama yanni wagati ka tan wa n y'a f'i ɲɛna ko sibiri o bɛ bɛn an yɛrɛ ka concert ma ouais donc n'an bɔra yen dɔrɔn n'an bɔra sɔgɔma tilegan fɛ an bɛ taa sisi international c'est ça
Ɲalen filɛ ka bɛn sunkalo min ma dɛ ni ɲalen bɛ a ɲɛlen don ni ɲalen bɛ o bɛ nana ka bɛn concert ma sala fana tun bɛ concert kɛ yɔrɔ sala a kun bɛ yen a n'a ka denbaya yɛrɛ awɔ ɲinan fana bɛ taa n'a ye sa mɔgɔ sa tɛna a sa mana ni sa bɛ yan sa bɛna fɔ sa bɛ sɔrɔ gilasi cɛla ye e kuma ne ka to yen n b'a dɔn doro kɔni bɛ yan doro bɛ yan donc i b'a ye le samedi an bɛna sigi dɔ kɛ radio RFM na sigi min senfɛ an kɛlen don ka wele bila Dawuda Tigɛte Babu Escobar Yusuf Kulubali Jeli Makan Sumano Legusi Yusuf Kulubali i dɔgɔkɛ n dɔgɔkɛ Isuba ka fara Honorable Musa Jara ni an bɛɛ lajɛlen an bɛna taa table ronde dɔ kɛ pour que an ka se ka kuma parce que Dawuda Tigɛte ninnu ye sɛbɛnni kɛ ɲinini kɛ ko caman jateminɛ surtout mɔgɔ dɔw min dalen dɔ la k'a fɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ bɔda bɛ yen hakililaw bɛ yen donc a ka kan o maa minnu bɛ yen u ka fara ɲɔgɔn kan mun to ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa hakilijakabɔ kɛ bɛɛ ka fan dɔ fɔ ka kɛ kibaruya min bɛna jɛnsɛn min bɛ se ka ta ka dɛmɛ don ko ma comme n'a fɔ ne bɔra ka kuma caman fɔ avec beaucoup de réserve parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an tun b'a f'i ka plateau kan siɲɛ caman quoi n ko ko ninnu laɲini o bɛ f'i ye quoi mais a fɛɛrɛ kɔni tɛ f'i ye halisa i b'o kan o de ye mɔgɔw si ka kɛlɛ fɛɛrɛ fɔ cogo di parce que dɔnni ma parce que n'i ɲininka fo siɲɛ saba n k'an bɛ bɔ a kɔnɔ ten an bɔ a kɔnɔ non mais fɛɛrɛ fɔra ɲɛna dɛ pour que an ka se ka bɔ fɔlɔ f'an ka bɛn ko la pour que an ka bɛn ko la f'an ka da ɲɔgɔn na fɛɛrɛ dɔ ye minnu bɛ se ka fɔ mais o bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o de fana kan ka jateminɛ sisan fɛɛrɛ fɔra dɛ an kɔni tɛ se ka to fɔlɔ kɔnɔ k'an b'an jigi da ka k'an bɛ bɔ o kɔni gala ka jɛ o ye k'an to sira ɲɔgɔn na la ɲɔgɔn na k'an bɛ bɔ nin kɔnɔ a ye gala ka jɛ o ye diɲɛ kɔnɔ kɛcogo t'o la yɛrɛ donc fara ɲɔgɔn kan danaya ɲɔgɔn minɛ o de fanga ka bon parce que jamanadenw n'an sɔnna ka jamana ko kɛ maako ye cɛ maliyɛn ka jamana ko ye maako de ye i b'a kalama ko mɔgɔ kelen kɔsɔn maliyɛn bɛ bila a ka jamana la maa kelen kɔsɔn maliyɛn bɛ bila a ka jamana la maa kelen kɔsɔn maliyɛn bɛ ba a ka jamana la maa kelen kɔsɔn maliyɛn b'a ka jamana danga k'a ka jamana kɔnɔ den danga c'est grave très grave e ka ye ni balontan ko in bɛ senna de c'est vrai balontan ka di a bɛ nafa b'a la kulonkɛ sɛbɛlama don quoi a kun cɛ cogo di mais ne mana maliyɛn nisɔndiya cogo ni balontan ko in na ka tila k'a ye k'an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ ne b'a fɔ ko mais c'est compliqué hein n'anw bɛ nisɔndiya anw man ka nisɔndiya nafa tɛ ko kɔnɔ quoi i ye balontan ye i y'a su cogo di oui bon ne m'en da don a la parce que balontan tɛ labɛn don kelen mɔgɔ tɛ ti a tɛ sigi n'i ka kɔlɔsi kɔni ye t'i sigi ni kɔlɔsi ye ko e bɛna an ma gagné n'olu tun y'a kɛcogo ye a ye sɔn de tun b'a ta yɛrɛ de i sigi ni kɔlɔsi ye balontanna bɛ min dɔn e b'o dɔn balontanna kelen-kelen min bɛ terrain kɔnɔ o bɛ min dɔn e b'o dɔn a dɔw bɛ yen nɔ e bɛ t'i sigi i bɛ ka sɛ faga la a balontanna bɛ pour que o ka exception kɔnɔ olu ye min kɛ e b'o dɔn Contre l'utiliser à mon barrière. Et quand on dit 10 contre 11, quelqu'un a décidé de le dire. I'm not for college, my soul. ni tun ye ne kɛ mɔgɔ dɔ ne tun bɛ n kan dɔn ko ayiwa ne tun bɛ kulonkɛ la mɛ a ko fa kɛ sɛbɛ yɛrɛ ne kulonkɛ la dɛ ne ye supporter gansan de ne tun bɛ n ka ci fɛ I bɛ ka mɔgɔ ɲɛnajɛ. ouais ne b'a bila supporter ya minɛn de kɔnɔ c'est bien mais dɔ y'a bila sɛbɛ minɛn kɔnɔ quoi A n'a fɔ a bɛ gardien bila. ayiwa n b'a dilanna ka dusu ma ka wele fɔra ye ne tun y'a bila supporter ya minɛn de kɔnɔ mais ja dɔw b'u sɛbɛ la wa Orange Money bɛ k'a la. E b'a dɔn Mali la ni fɛn bɛ sɔrɔ fɛn. ouais mais o kulonkɛ de est ce que hali Orange Money cira ninnu bɛɛ tun tɛ kulonkɛ la sinon n bɛna min f'i ɲɛna maliyɛn mana da cɛ o cɛ la k'a fɔ ko o ka sababu la ko an bɛ se ka gagner caman ye promesse ta o kun promesse ta promesse bɛ taa parce que o dalen t'a la ne yɛrɛ y'a f'i ye dalen t'a la kulonkɛ dɔrɔn de don quoi sinon Kulonkɛ b'i lase ko bana ni ɲɔgɔn cɛ.
Ah ouais, plein de masses, masque là, mais c'est une chose que là. Ah, bro, tu vas faire ça. Ah, t'as samedi que les gars, toi, tu vas tu vas bon. Mais, donc, au samedi, c'est à 9h. Ah, Donc, à Nîmes, nous avons fait un cas, c'est comme un émission qui est tournée publiquement. Alors, c'est que nous avons dit, nous avons fait qui va faire un jinse. Nous avons dit que c'est que nous avons fait un cas, que c'est que Fanyana. Nous avons dit que nous avons fait Chomina, nous avons dit que nous avons fait Boda et Jumé, ou à Mire Kakana, parce que finalement, Kakana, il y a ce cas-là, tu es une forêt. K'a fɔ kɛlɛ in n'a bɛ na a bɛ na nin bolo kan a bɛ na nin bolo kan a bɛ na nin bolo kan imaginez e ka lajɛ bi kɔgɔji sanfɛ pitɔrɔko kɛlɛ de bɛ sen anw fɛnɛ filɛ yan tajiko kɛlɛ de fɛnɛ bɛ sen bi o tajiko kɛlɛ bɛ sen na wagati min na ni sɔni cakɛda dɔ bɛ gosi o cakɛda min bɛ ka gosi baarada dɔ de bɛ ka tiɲɛ baarada dɔ de bɛ ka jamana bɛ ɲini baaraw de nafolo bɛ ka tiɲɛ ni min ka bon malidenw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sisan n y'a fɔ jamana minnu bɛ yen sisan ni Iran ta k'a lajɛ ni y'olu san 46 ye san 46 a mana gɛlɛya wagati o wagati hali wagati min na mugujugu bɛ ka kiri jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Iran ani Israel ye wagati y'a sɔrɔ jamanadenw bɛ ka bɔ san 46 olu bɛ ka se ka wuli ka jɔ matarafa hali sisan min b'u fɛ yen nɔ u nana lajɛ ni k'i da fanga ma a donna fanga tun b'a fɔ ko ka mɔgɔw réprimer de mais minnu bɛ yen nɔ n'o ye jamanakɔnɔdenw olu de wulila k'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la u wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ye bɔli min kɛ mɛ min f'i ɲɛna a ye mɔgɔ caman datugu bi dɛ ko nin bi dɔrɔn o kɛra a ye caman datugu parce que kow n'a minɛnw dɔrɔn de don kana jɔ minɛn si la bon bɔli ninnu fɛnɛ dɔrɔn tɛ bɔli ninnu ye jumɛn ye parce que an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don a ma o de k'anw fɛ yan nɔ ko diyagoya de bɛ yan mɔgɔ t'u yɛrɛ fanga la mɔgɔw bolilen don mɔgɔw minɛlen don kuma bɛ jamanadenw na jamanadenw lamɛnnen tɛ mais n'olu kuma ninnu taara ka ɲɛsin ma o ye kɛlɛ de ye o mais o ye kɛlɛ de ye an bɛ ka jɔ o de la et pourtant jamana fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko se kɛra jamana na ni ne jɔr'o la ni ne jɔra jamana bɛɛ la u ye Libi ci ne nin de ka Irak ci ne nin de taara Afghanistan na avant ne ninnu ye olu ka nin de ɲɛsin Iran ma olu ka réponse ye min ye o tɛ dɔrɔn an bɛ bɔ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma non jamanadenw yɛrɛ bɛ bɔ olu b'a tɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamanadenw bɔcogo la a bɛ dɔn ko min bɛ ka fɔ i b'a ye parce que site dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o lajɛ i b'a fɔ ko Iran banna ka taa sɔrɔ Iran a ka bon ni Mali dɛ site bɛ yen o téléso bɛ yen awɔ n'i y'o lajɛ i b'a dɔn ko foyi tɛ sen na mais e ka lajɛ Iran filɛ nin ye ale bɛ taa fo 1,600,000 et quelques kilomètres carrés kilomètre 400 ani kɔ de b'a ni Mali cɛ bonya la jamanaden tɛ dɛ ville min b'a kɔnɔ n'o ye duguba ye u bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 1,400,000 kɔ i bɛ se k'a fɔ ko jamana min farala ɲɔgɔn kan jamana dɛ minnu farala ɲɔgɔn kan k'a sigi u bɛ minnu wele i n'a fɔ u ka dugubaw i n'a fɔ an bɛ minnu wele a ko région jate mais o 30 ni kɔ b'u bolo a bɛɛ belebele jamana min fɛnɛ don fɛnɛ ni min f'i ɲɛna u kɛlen don ka kulu jukɔrɔla labaara kosɛbɛ donc jamana min don i b'a ye tiɲɛnikɛlaw y'a ye k'a fɔ n'i ko k'i bɛ ninnu kɛlɛ ni mugu keriw ni kɛlɛcɛw ka sira fɛ a ka gɛlɛn f'i k'a don jamana yɛrɛ kɔnɔ ka se ka jamana yɔrɔ ci mais n'i donna yen fɛnɛ i bɛ taa min sɔrɔ yen o jamana kɔnɔdenw ye an fɛnɛ mago b'o la bi ayi mais ni ma fɛn bɛɛ la ni ye sanfɛla labɛn ka fɛnw labɛn wala i bɛ dugumala fɛnɛ labɛn quoi waati banna an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala k'an se jugu la dɔw tun bɛ danga la an ka dugawu don sisan sinon segu ka sajiw tun bɛ dangaw la olu ma attaque dɔw ye an ka bɔ ten sinon n'an ko ko jamana jugu a t'a dɔn a dɔnnen tɛ bilen min ye ɲuman ye min ye jugu ye dɛ e bɛ ka min kɛ ɲuman don a bɛ ka min kɛ juguman don o dɔnnen tɛ voilà. Quand ça va verre bɛ joli non min verre di Vadi Mali ma parce que moi Vadi Mali auditeur n ka auditeur ko a yira ko l'année 2020
25 25 ko n kɛra meilleur journaliste média classique n'est-ce pas donc an b'o fo la k'o waleɲuman dɔn o kɛra ko hali bi ala ka a cɛsiri ni a k'an ma hɛrɛ yarabi voilà k'i fo o de jaabi la ka lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo minnu kun ɲɛ b'an na bɔlɔlɔ sanfɛ minnu y'an sɔrɔ 104.1 sanfɛ ani zeno an bɛ foli ani tanuni ka di aw